أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أبدا شريف لا تي في لاجبغو مالكونا مالكو كان فوليني ولي ماندو وي أوديتي أو منو سولينو شريف لا تي في لا واتي بلا جلينا بي أغا واجلي كنه أمي بمكو سلمان بوغولا جميعة أنصار dini kalayɔrɔ n'o de ye Sadi Zilwaza ye o min jabala bɛnnen do Solomani bugu ma o kalandenw ka kalanbila ni y'an ye o kɛnɛ kan ɲinan ta o baara bɛɛ lajɛlen kɛra juillet kalo san 2026 la Solomani bugu la kalanbila in kɛnɛ kan an ka karamɔgɔba caman kun be ani maaba wɛrɛ baara ninnu donna ni kuranɛ sanuman kalanni ye min kalanna an balimakɛ fɛ fɛn min sɔrɔl'o la an ka jɛ an ka ɲɛmadɔw fɛ. الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بنفس اللوامة يحسب الإنسان بما يظلمه بلا قادر أن يصفي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برئ البشر وكشف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان أيومئذ المستقر كلا لو وذر إلى ربك يومئذ مستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وآخر بل الإنسان على نفسه بصيرا ولا ألقى معذيره لا تعلق به لسنة لتجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة ووجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاكرة كلا إذا بلغت التراكية وقيل من راكي وظن أنه الفراق والتفت الساق بساق إلا ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. kuranɛ kalan bannen kɔfɛ folikan tanuninkan o kɛra an ka maaba welelenw fɛ fɛn minnu sɔrɔl'olu la an ka jɛ an k'olu sira ɲɔgɔn fɛ. صلى على محمد وآل محمد وسلم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم أفضلنا على بعلاقة نقدما أن يمننا على كان يمسكي أمين نبأ كلين كلين بفو على كان سبب به أمين على فوق أبارك دا على كان كلام وفو أي أسير عثمان شريف مدان أدري على من غير كنن سببوي شيكون دراجة نبأ ما على كودانا ما على كجمانين باسكي على كسامياجا kudneme jamana kono ala ka ban ala ka bɛn do a kɔnɔ kalanso in ala ka jidi an bɛ foli kɛ naba bɛɛ ye ka foli kɛ kalanso dugukolotigi ye si kuntagalajan labanko ɲuman ala ka dan n'a ma ala ka kɔ sabati ala ka ɲɛ sabati a bɛ min fɛ diɲɛ na ani lahara ala k'o nɔgɔya ye a y'an jigi fa ala ka n'an jigi fa ala ka hinɛ a ka dabagaw bɛɛ la ani silamɛsuw bɛɛ ala ka yafu ma ka mɛn ka saraka b'o ye ka labanko ɲuman dan n'a yɛrɛ ma ala ka n'a ka hami dilan kalanso in ala ka barika don a la ala ka yiriwa an bɛ naba kelen kelen bɛɛ fɔ halisa an mago bɛ silamɛ kelen kelen bɛɛ ka dɛmɛ na ni kalanso in ye an bɛɛ ɲɛ b'a la yeko bɛ fɔ ko ban kalanso in bɛ kɛnɛ min kan an bɛɛ ɲɛ b'a la an y'a ɲini ala fɛ sababu ɲuman ala k'o nɔgɔya baara in a ka se ka bɔ nin cogo la ka ɲɛta sabata kɔnɔ an b'o ɲini ala kira fɛ k'o ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ an ka dugawu kɛ kalanso in ala ka jidi ala ka yiriwa ka kɛnɛ ala ka sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la san caman nata ala k'o yira an na ala kira hɔrɔma ye n'an karamɔgɔ hɔrɔma ye sɔlɔla muhammad a bɛɛ bisimila an bɛ foli kɛ anw ye a ɲuman nana cogo ala ka ɲuman sigi ala ka hɛrɛ ka n'a ye ala ka kan hami dilan ala kira hɔrɔma ye sɔlɔla muhammad fɛn ma min natɔ sɔrɔ o ka n'o tatɔ sɔrɔ an bɛ kɛnɛ min kan n'o y'an ka denmisɛnninw ka kalanso kɛnɛ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka denmisɛnninw ala k'u hakili dayɛlɛ ala ka kalanso in ala k'a yiriwa kalansotigi min bɛ yɔrɔ dugukolo d'an ma an bɛ foli bila a fɛnɛ ma
a ye dugukolo in d'a ma a ma d'a ma ni kɔnɔna juguya ye a y'a kɔnɔ jɛya k'a d'a ma cogo min ala ka kalanso in yiriwa n'a ka kɔnɔna jɛlenya ye ala k'an bɛɛ lajɛlen nafa n'a barika ye ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka denmisɛnninw ala k'u hakili dayɛlɛ mɛtiri minnu bɛ k'u kala yan nɔ ala ka si ani kɛnɛya labanko ɲuman d'u ma ala ka denmisɛnninw jogoɲumanya n'u ka barika ye ala k'u jogoɲumanya n'u ka kanu ye ala k'o k'a ka alaya bonya kama bidon la hɔrɔma kama ni sanga in bonya kama sali ala muhammadu an tɛ bɔ nin yɔrɔ n'an m'an karamɔgɔba fɛnɛ fo n'o ye Seydi Sherif Usmani Madani Haidara ye ale mun y'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an tɛ ba kelen an tɛ fa kelen an tɛ bɔ dugu kelen yɛrɛ la ka tila k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ sinji kelen k'an kɛ dɔgɔ ni kɔrɔ k'an kɛ balimamaw ye dan t'o foli la an bɛ foli min d'a ma dan t'a foli la an b'a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen walandadi kɛra an ka kalandenw fɛ fɛn min sɔrɔla o walandadi ninnu na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Assalamu alaikum kisi wa ka mawdo ma ko ɲɔgɔn ma ne ka bi walanda dɔ n'o ye duwawudeya sariti ye ka taa fɔlɔ la ka taa bila 25nan la ni n bɛ fɛ ka kɛ duwawudeya fɔlɔ ka kuma k'i bangebaga fila labato fɛn bɛɛ la fo n'a kɛra ala sɔsɔ a filanan ka kuma fɛn nɔgɔya ni majigi a sabanan k'i yɛrɛ majigi a naaninan k'i janto tɔgɔ n'u danbe n'u ka nafolo la a duurunan k'u bonya n'u ye fɛn fɛn ɲini fɛ k'i sɛbɛn d'u ma o la a wɔɔrɔnan n'u bɛ don so kɔnɔ a wuli k'i jɔ u ye a wolonfilanan k'u hakilina ɲini ka baarakɛtaw la a seginna ka duwawu ni ala fɔ an ye cɛw ye a kɔnɔntɔnnan ni dunan nana waso k'i ma gɛrɛ i masaw la a tannan fɛn fɛn ka di u ye k'o d'u ma ka sɔrɔ u m'a ɲini fɛ a tan ni kelennan ka n'i pɛrɛn i masaw ɲɛna a tan ni filanan ka n'u ka kuma tigɛ a tan ni sabanan ka na bɔ n'i masaw jɛn tɛ a tan ni naaninan ka n'u ka sunɔgɔ tigɛ a tan ni duurunan ka n'i muso n'i den fisaya n'i masaw ye a tan ni wɔɔrɔnan ka n'u jalabi u hakilinaw la a tan ni wolonfilanan ka ne dansago yɛlɛ u ɲɛna a tan ni seginnan ka n'i tɛgɛ don u ɲɛ ka n'i tɛgɛ don dumuni na u ɲɛ a tan ni kɔnɔntɔnnan n'a bɛ dumuni na ka n'i tɛgɛ se i masaw kɔrɔ a mugannan ka n'i daga sunɔgɔ ka sɔrɔ i m'i sara i masaw la a mugan ni kelennan ka n'i sen siyɛnɛ i masaw ye a mugan ni filanan n'a bɛ tagama la ka na bila i masaw ye a mugan ni sabanan n'u y'u wele ka t'u ka wele jaabi joona a mugan ni naaninan k'u teriw bɔ u su ni ɲɛnama a mugan ni duurunan ka na dangaden y'i teri ni n ka o denkɛ n'a balimakɛ a n'a ka kalanden Sidi Kulubali min madrasati Ansarudin Sadusi Waza k'an ka Ansaru ka kalanyɔrɔ la n'o ye Sadusi Waza fii an mati Solomani-bugu kɔnɔna na n bɛ sinanbaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fɔ an kun y'aw sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka n'a ka nin kɛnɛ fitinin y'an bolo kɛnɛ belebeleba o kɔfɛ n b'an ka karamɔgɔ fɔ Sufi Zahara Tarawele o kɔfɛ n b'an ka belebeleba fɔ Bangan Janginɛ b'u la Ba Madani den Bastan den karamɔgɔ ka karamɔgɔ dɔnnibaga ka dɔnnibaga dɔnniw kuncɛla sumuni siradala kɔnɔ i tatɔ ni min min i segitɔ i b'i min o si la n'i m'a dɔn ne kan bɛ cɛ min ma Ba Madani ka alamariden o si la n'i m'a dɔn ne kan bɛ cɛ min ma Bastan ka ɲɔgɔn yebali o si la n'i m'a dɔn ne kan bɛ cɛ min ma Banganin ka ka kura yele o si la n'i m'a dɔn ne kan bɛ cɛ min ma Tamanin ka ka dɔnkili sanji o si la n'i m'a dɔn ne kan bɛ cɛ min ma cɛ min bɔra Badara la ka tila ka k'a ye jogo ani danbe o si la n'i m'a dɔn ne kan bɛ cɛ min ma sebe la dɔn ɲɛ bɛ da kan mɛ tigɛ tɛ da kan alimu ni alama dɔnnibaga o dɔnnibaga f'a ye mɔli faamuya ma faamuya o faamuya Shamsul Shumesho tile o tile Nuru Dini diinɛ nɔrɔ amol islami wa dɔriri n'o y'a Seydi Sherif Usmani Madani Haidara sidan kɛnɛ laban ma mɛ ala bolo ala k'o d'an na ma jugu tɛ ma mɔgɔ la ala kana jugu san wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. المرسلات بسم الله الرحمن الرحيم المرسلات أدفا فالآسفات أسفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملكيات ذكرا عذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم تمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نصفت وإذا الرسل أكتت لأي يوم أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأول ثم نتبرهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلنا في قرار المكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات ويسقينكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبين انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شهب لا ظلل ولا يغني من اللهب إنها ترني بشار الكالكسر كأنها جمالات
الصفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم الفصل جمعناكم والأول فإن كان لكم كيد فكيدوا ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشربون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المرسلين ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعد يؤمنون صدق الله العظيم ni kun yaw demso ana balmabso ana ga kalende no e Fatimatu Berte kawo am sardunu ga kalara no e Sadi Jiwaze me fi solmandu me na wacha mana musoma bela jelo fo am no semba o kono goro kana ngan kene fitini ngambulu kene bay o ka fe me anga karamo ko fo no e sufi zagare o tala ale mien kuma ga insinsa no ga nte ina belebele ko no re a Sherifu Usman Madan Haidara si jan kene laba ko ni mami ala go dana ma jugute ba mo gola ala kana jugu sana والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيدنا محمد أكون تجي محمد وعلى آله أنا سمعه وصحبه أنا كسابه وسلم تسليما كثيرا كشرا من أجا الموضوع ما كون يومي نجابي ولدا سورة النبأ سورة النبأ بسم الله الرحمن الرحيم أما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم في مختلفين كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا ليلا لباسا وجعلنا نهارا معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من الموسرات ماء سجاجا للمخرج به حبا ونباتا وجنة ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت أسرابا إن جهنم كانت من صودا للطاغين مآبا لابسين فيها أكابا لا يرزقون فيها برا ولا شرابا إلا ميما وغسقا جزاء وفقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناهم كتابا فذوقوا فلا نزيدنكم إلا عذابا إلى المتقين المفازة حدائق وعنبا وكوابا أترابا وكواعب أترابا وكأسا دياكا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك طوعا حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منهم كتابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من إذن الله الرحمن وقال صحابة ذلك يوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربك مآبا إنا أنزلناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما كان أعداؤه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا يا بنام سوانا ودم سوانا كالان دي مانغاي فتنة دامبلي من أمسا ديني ساتو زيوازا كبامسا ديني وكالارولا مچمان أمسوما بلا جليفو أمي ياسي باكونا غرو كلام كلا فتيني غامبلو كنا بلوبة كفا من فاني بافولو من جراني كلام ساكا كفا من كرامو بلا جليفو دبك ما كرافين كرامو بيرفو نوري يا سيدي شيروس ما مدان هيدا نمغم تادو بانان جاغني بغولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Afrika basi tane toram sidana ngera farala kel feka bala kane mal kasab gere bonya ala kane na kisi ka boyere bonya bismillahirrahmanirrahim Menga kalandam nene ala toka barga mai mata meje ina la bolen
tigi Allah raine kerengere tigi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bisalam kuntigi Muhammadu wa ala ali ana sama wa sahabi ana sahaba assalamu alaikum ya jama'atal muslimin wal muslimat kishibaga ya salama jama'ulu chemana amsoma ama bat وغفر موضوعنا اليوم نبي ولنا القرآن وري القرآن سورة البلد مكية وآيات 20 بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حلل بهذا البلد والد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لم يقدر عليهم أحد يقول آلات ما للبد أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا أتام العقبة وما أدراك ما العقبة فهو رغبة أو إتيام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مكربة أو مسكين ذا مكربة ثم كانوا من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصدة ni adam sana balon sana ka kalan dim so man ni al ma to kula ga ma sa sa do si wasa mena ba che mana am sa bela jile fo una kar mo ga bela jile o ka mo fola sa kar mo ga bayere ma ne ba ma dandi bastandi kar mo la kar mo don baji sira la ko la ita to mim ise to bim ora sheri sherifu usman maran aira aba do haka akla ga do ni na fe dugo te ba malala kana jugu sana shian kana la ko mala ko dana ai mitanganyina ala fera bo shitane torama shitanam kera fala kero fe kaba ala gane mola ka sababu gayere boy ala gane no o kishiga boyere boyama bismillahir rahmanir rahim ala damnani ala tabargama ala mejine la balentigi ala raine karangarane tige ala salli ala sayyidina Muhammad salli an kuntige Muhammadu wa ala ali ana sumaga wa sabe ana gasaba wa salamu alaikum ya jama'atal muslimin wal muslimati silame chamana musuma bela jele Olivo bera ama bali o kofe modern layomi negabi walanda ore kurane almada tal quran el maudo surat az-zalzala madaniyatu wa ayatu 11 bismillahir rahmanir rahim iza zulzilatil ardu zilzala wa kirajatil ardu asqa وكان إنسان مالا يومئذ تحدث أخبارا بأن ربك أولا يومئذ يجر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره فمن يعمل مثقال ذرة شرا يره نيادم سنا بانم سنا وكلا دم سما نوي كوريجا فني كوا مترسة تساوي وزلا أمين بقى كمان أمسما بلا جنف أنا كلام قو بلا جل وكفى نفلا ستان كلام قبرم نوي أسيري شرف عثمان مدن أدرى أنا دعوة كأيك كلا دعوة ينافع شيطان تورما شيطان مغرا فرق فين كبالا غنمالا بسم الله الرحمن الرحيم أما سين ستقالا توغو برغم باي علم بادم ننا ليلي بالا با ثم صلاة وسلام على كشنمك على أشرف المرسلين كيدونا بلي باكا سيدنا محمد أنكو تيجي محمد وعلى آله
ana somogo وأصحابه ana gasaba وسلموا an kishe أما بعد okofe أحييكم بالتحية الإسلام ama fon silamaya ka folikan ألا وهي nore السلام عليكم kishe bauka ورحمة الله ana alaga hine فموضوع اليوم anga biwaranda القرآن obe kurane ka بسم الله الرحمن الرحيم ama sinsin setigala togo barigamaye أولا afala fala إن المسلمين والمسلمات iga do silame chemana musoma ثانيا aflana والمؤمنين والمؤمنات almu'mini chemana musoma ثالثا asabana والقانتين والقانتات alanyas munu yere di alama o chemana musoma رابعا anana والصادقين والصادقات chanto yokusomana musoma خامسا aduna والصابرين والصابرات sabali baga chemana musoma سابعا awolo flana والخاشعين والخاشعات alanyas re baga chemana musoma سابعا awolo flana والمتصادقين والمتصادقات chentigi chemana musoma ثامنا same ashegina والصائمين والصائمات sumbaga chemana musoma تاسعا akonotona والآفزين فروجهم والآفزات munu yere tanga ga bojene ama o chemana musoma عشرا atana والذاكرين الله كثيرا والذاكرات munu be ala kusuma ga chaya o chemana musoma أهدى الله لهم مغفرة ala be jurumu ya fakoti وأجرا عظيما sarala mi kacha سورة الأحزاب abe suratul azabi kono 35 آية aya bisa banduru ni ku yow dem so ana banam so ana ko kalande kon ba kulubal watay sisi min madrasati ansar din sadusi waza kabo ansar go kalaro no e sadusi waza fi awmati soloman du kachela amen na baga chamana amsoma bela jalefo aw mun yow simbo kono ngan kana fitini ngambolo kana lebe ame do ga jamane ala ga jamana kono do nu dagale fe ku bo dagale fe ala ga jamana te kalam be jamana kono ala ga beba o ko fama karamo go bela jalefo ko fa te ba kuma kono fo ga belebele bafo ni mo gam tado ba won jangne bugula ba madante ba stande karamo go don baga don baji sirada la kono ita to ni mimi isekto mimi o shilani maro ne ka mechemma taman ngo ga dansaji bangon ngo ga kuran yele o shilani maro ne kam chemma chombara bada la ga kla ga kai jogo anda mela shilani maro ne ka mechemma sebela do nyabe daga metiga te daga alimul alama don baga faimul fama famal baga shamsul shumeshu kilo ga kile nuruddini jine noro baruddini jine buluma amul islam wadori ore asheri sherif usman madani haidara alele ga sawa nyuma ka ambo dibila kana abla yelena sijan kalan la wonyuma be ala bol ala ko danama jugute ba mo wala la kana jugu sanala wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ni filim bora la bora ne yoro mabone karamo ko Tatanaraye, metanga nyini ala feka boshitana torma. Shitane nga farala kurfe kaba ala ganema. Bismillahirrahmanirrahim. Menga kalandam nena la togo bargame. Masame jenne la valentige alarain. Masame jenne la valentige alarain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa kuntu Muhammad wa ala ali ana somo wa sabi ana gasabo. Assalamu alaikum kishiba ay ya jama'atan muslimina wal muslimat kishiba ya islama jama'a kullu chemana musomo ama bati okofe mawduna yomi anga biwalana ore adisa kala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kirago kishin nema bae selfane meno mate jama kullu flabene matola iza solu anaso lolu yana moto benye wa iza fasadanaso lolu chena moto beche alumarao Nyamogo, Alfugao, and Donbago, Adeso Sharefu, Nad Sasora Talim.
Libya dem sana bana sana akala dem sana jana akulu alkama matarasa salu yuwazan mina bagache mana musulman bela jalafu Ogo femo fola siga karamo berma doe asedi sherifu Usman Madan Aidan kadwa kaya kakila kadwa ilafe shijan kana ala waduma be ala wala wajana wa salamu tulewa barakatuh ni fega bo shitane toroma shitane mngara farala gifega wala anyinela wasalatu wasalam ala kishinne make ala sayyidina Muhammadu akuntigi Muhammadu kan wala ale ana sumo wasabe ana wasabo taseleman kasela mengacha el maudo makomel yome negabi walanda ala deso adisai fadolo doe selji sabantia kala nabiyo sallallahu alaihi wasallam nabi nyuma ko kishin nema bae la salatan man selte moye wala ojale man selji la ojale man selji te mogomye wala ojala wo selji te mogomye lam ya ismillahi alayhim ne mogomme ala tawafo ade sol soyem nya di senga kene ni ngamba nam sona andem sona kankana ne mangai mudumya kabosa duzi wazala no esaduzi wazai amina baka chemana msoma bela jenefo amyo semba kono godo kana ngene fitin ngamulu kene bae o ko fa manga bele bae refu no Usman Sherifu Madan Aidara Okop no Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Wallahi minashaitanir rajim metangani na ala fega boshitane toro ma shitane mngara farala kire fega boala ganena mala bismillahirrahmanirrahim men sen set gala to barga me jahina la bolenti kan lara ina kere lentigi wassalatu wassalamu ala keshen nemachi ala sayyidina Muhammadu an kontege Muhammadu kan wa ala ali ana samo wasiabe ana gasaba wassalamun tasliman kaseeran keshila mengacha وبعدكم وعليكم بالتحية أهل الجنة أما فون الجنة ونادون فوليه وإيا وفلا السلام عليكم كشباوكا ورحمة الله أنهينه وبركاته عن برغا الموضوع اليوم نغبي ولندا من آداب الأكل دومن الأدمو عن عائشة رضي الله عنها نمنا نغب عائشة على غجين كبواما قال النبي صلى الله عليه وسلم على كرابو كشن إذا أكل أحدكم طعاما ناودلا كلي دوميني داميني فليذكر اسم الله أبدا من بسم الله فإن نسي أن يذكر الله ناودنا على كسمك في أول أدمنا فيقول إبافو بسم الله ما دامنا على تغبرغ ماي على أول أدمنا والآخر أنا لبانا أرواه تلميذي أدساي مفلاني ونعبال ممسوانا أدم سوانا وكالان jaba kulubal washat kulubal min madrasat ansar dini sado se waza kabam sardani wa kala yorola fi awmati sulman bu kanana min abaga chamana musma bela jelefo amuya semba kono godo kana man kana fitini ngambulu kana belelebe ko me jamana ngono do fa ala ga jamana ngono do dagale fo ko dagale fe kala me jamana ngono ala ga beba manga karamo ka kelengele na bela jelefo ko fa manga karamo fo ala mi andegen kuma gaina malim sufi zara utrawli ko fa manga bele bafo ne mogam tado bangon jangna bula ba madan de ba sita de karamo wala karamo don ba wala don ba moru la moru kutara sumuni siala la kono ni tata ni mimi isekta bimi oshila ni mado ne kame chamma ba madan ngala madide oshila ni mado ne kame chamma basta ngaya bade oshila ni mado ne kame chamma bangon ga wa kroyele oshila ni mado ne kame chamma taman ga wa dan saje chambara bara la ga dakla kai jo anda mila sebela do newe daga meteka daga alimun alama don maga faimun faama famia baga shamsun shumishu klola kle no
نور الدين دين نورو بعد الدين دين غلومبا عام الإسلام ودورين وريا سيد الشريف عثمان مدن هيدرا شجان كنا لبوك مامي على بول على غودانا أمي تاني نالا فيها بوش شيطان تورما شيطان مغيرا فرلا كيرفين كابو على غينلا بسم الله ما دمنا على تقبل كم أراماني جيان مالا بولينتي أرايما لا رنا كرنغرا لينتي وصلاة وسلام على كشن نمك على سيدنا محمد أكو تيجي محمد كان وعلى آله أنا سمك وصحابي أنا قصابة وسلم تسليما كثيرا كشلمين الموضوع ما كل يوم نغبي ولنا الإيمان بالملائكة كلمة يعمل قولا الملائكة ملك أقسام اللطيفة فرغرو تغرو من غنغو خلقهم الله على يودا من نور كبنار لا يأكلون وتدمنك ولا يشربون وتجيمي ولا ينامون وتسنق ولا يتوالدون دين توفي لا يعصون الله وتعالى سوسو ما مرهم نا يبلمين ويفعل ما وتفنك ما يمرون نام يبلمين ويجب إيمان بالملائكة أبي واجب أن لمن ملك أسرالي على جميع المسلمين سلام وبلا جلين كرو قال تعالى على قوالم سيغر تهين ومن يكفر بالله نمغم كافر لني علم والملائكة أن ملك والكتب أن كتاب ورسله أن تشيد واليوم الآخر أن دولبا فقال دولا أتجيب فيلا دولا بعيدا فيلم ناير غجا نكو يقدم سوانا وبل ما سوانا غكلا دينغا مانا مريم كيتا من مدرسة أمسار الدين سادو زيوازا كبام سردن وكلا راني سادو زيوازا في سلمان بو كنالا من نبغى شمان أمسو مكرين لا بيلا جلفو أمينا سيمبو كنو كنا عن كنفتين قبل كنا بلو وقف من كلا رفو على غاجيدي على غايبو وقف من فاني بافو ولم جرنا كنا مسغال وقف من كرامو شمان أمسو مكرين لا بيلا جلفو نتبغى كم لا فونا قبل الوفو نمغى تادو bangon jengna bugula ba madande basande karamoga la karamoga dan baga dan baji sirada la kolo ni tata ni mimi isekta bimi ora sheri sherfi usman madan haidar sijan kana la bangon ma be ala bulala godana ma jugute ba malala kana jugusana la wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh gabo shitane toroma shitane mngara farala kirfe gabo ala ganne mala bismillah ma damna la toy aramani jaina la volenti araima laran le magana letigi wa salatu wa salam ala kishin namage ala sayidina muhammadi an kutigi muhammad wa ala ali أنا سمعه وسيابي أنا غسابه وسلم تسليما كثيرا كشلا مينغاcha المادو معكم اليوم أنا بيولاندا السيرة نسيرة المادو نسب وفاة والدي كلا لمنا نافع فاتولي والدي عبد الله أفهم عبد الله بول عبد المطالب عبد المطالب دين بول هاشمي هاشم دين بول عبد المنافي عبد المنافي دين بول كسوي كسوي دين بول كلابي كلابي دي سالي أنا فلانا وأمو آمنة أبام سو آمنة بنت وابي بنت وابي دمسوي بول عبد المنافي عبد المنافي دي بول زوراتا زوراتا دي بول كلابي كلابي دي نيغا ديتشا انا بول ماغا انا كلا نيغا ما موسى جرا في مدرسة سادوسي وازا كاوس amsa don ka kalora ne sa dusi wasa men na ma chama na musuma bela jelefo amwa se ma kono kono na ka na fitini ngabulo kana bele o ko fe men kana mo bela jelefo o ko men fani bafo wole mu jora ni kala musa gai o ko fe men karamo bayre fo bamanande basade karamo la karamo don baji sirala kolo ni tato ni mimi isekto mimi oda seydi sherif usman madan haidar jan kana be ala wala odana jugude ba mo ala kana jugu saral wa salam wa ya salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh أنا راجم أمي تماني ني على فغبو شيطان تورم شيطان مغير فرلا كيرفين كبالا غنيمال بسم الله الرحمن الرحيم وقف ما سينزيني سيتي على تغبرغم جينا لا بولنتي ان لا رنما كرنيرالنتي ثم صلاة وسلام على أشرف المرسلين وقف من صليغا تشيدونا بيلي باغا سيدنا محمد ان كنتي محمد وعلى آله أنا سمعه وسيابه أنا غسابه وسلم
an kisi ama badi o kɔfɛ to aye ko bet tu aye ko beta eyatel islam ama fon islam ya fol kai ala waiya nore assalamu alaikum kishibauka wa rahmatullahi an ala hine wa barakatuh ana bariga famawdo liyoma le gabi walanda el qatila islameo ni kafiru wa nyogon faga awalan afolo folo wa kutila minal muslimina fil ode islameo nu fagara udu kelala aksara min sabuina o gachan mo gabiolo vlai wa minal mushrikina fulani kan famun sara salasatu wa 20 we mam gan sabai sanyan aflana wa kadima salati korosho ye befanyo galige بقتل المسلمين مسلم وغفر تمثيلا فزيئا بفنيانا من تغجو ثالثا أسبنا وقتل في هذه الغزوة أمزة فغار أوركلا أمه رسول ركي ربنا كرو صلى الله عليه وسلم كشن ما باي غفر له رجل شهد يا جنفا اسمه واشيو وطوري واشيو Arabian ananna wa bagarati batnahu imuratan musorana aya kono fara wa kasati kabdaho aya biembo litakulaha kabo nyimi falaqatiha musente menana yere summa arsalatiha ayo chiga injense qamisan adurna wakadi azina alayhi rasul ala kirati mina khosebe kishinne mabai wa mara bidafe jame shwadai ayyamara lugani sheidu susudoni fi siyabihim filimunugu kana allati qatalu fiha usaraga filimunutu kana sadisan awarona walamma rajat almuslimina kumamna islama wasegna ila almadinati kata madina سغى بهم اليهود يهودي وكلنوية والمنافقون النافقون وقالوا لإخوانهم ويكثوا بالموما لو كانوا عندنا ناصركم ما فيها ما ماتوا أو انتناسا وما قتلوا مغفنا كنتنا وفقا نيتو نعودهم سو أنا وبالمام سو أنا غخلاندي مريم تراولي من مدرسة أمسار الدين سادو زيوازا قبو أمسار وغخلاندي في أومتي سلمان بو كاتشلا من أبغى تشمان أم سومان بيلا جلفو أمون يوسف يبغى خنورو كنا عن كنا في تدين عمبلو كنا بلي وكفمين خرامو بيلا جلفو وكفين تبغى كماونو فودو جامنة على جامنة كنا دون داغلفه kubo dagalefe kelemme jamana kono ala ka beba o ko fe manga karamo bafo ni mami tado bawon jengena bugula ba madande bastande karamo la karamo don ba wala don ba moru la mori don badi strada la kolo ni tato ni mimi ise to e bimi o shilani mado ne kame chemma bongo ngo kurayele o shilani mado ne kame chemma taman ngo dan sanji o shilani mado ne kame chemma ba malen ngo nyogo bali o shilani mado ne kame chemma bastanga alama dide o shilani mado ne kame chemma chembara badra alla kila kai jogo ani dame o shilani mado ne kame chemma sebe lado ne be danga tikate daga alemol alama don baga fahimol fahama kame baga famia baga samsol shomeso kilo lakle noro dina noro baro din naguluma nore asheri sherif usman madan haidara shijan kenan laba hulmami alabul amani alafi alago danama juuti ba mo ala kana juus hanala شيطان مغنا فرال كرفيك ابوالا غهينر بسم الله الرحمن الرحيم ميسي سنسيتي على توباري غما علم يا دم لا لي بالبا جين لا بوليتي على راهينه كرغرليتي ثم صلاه والسلام على كشن نمك على سيدنا محمد ان كنتي محمد وعلى اله انا سمغ وسيابي انا غصاب وسلم ان كشي اما بعد او كفى وايكم بتاية الإسلام أما فن الإسلام يا غفول كاي على ويا نوي السلام عليكم كشي ووكا ورحمة الله على كهين وبركاته أنا غباريغا فموضوع اليوم أنا بيوانا دعودي أشارتي دورو afolo ki bange baga flala bato fembe la foala soso aflana ka ma fen noya ani yere majigi asabana ki yere majigi ay anenna ki jato atona dami ana ga nafulu
a duruna k'u bonya n'u ye fɛn fɛn ɲini fɛ k'i sogo d'u ma n'i ka balimamuso n'a denmuso n'a ka kalanden Bamgoro Kulibali min madrasati Amsar Dini Sadusi Waza ka bɔ Amsaru ka kalanyɔrɔ la n'o ye Sadusi Waza n bɛ nabaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo aw minnu y'aw sen bɔ kɔnɔkɔrɔ ka n'aw kɔni kɛnɛ fitinin ɲɔgɔn bolo kɛnɛ belebele n bɛ dugawu kɛ jamana ye Ala ka jamana kɔnɔdenw don da kelen fɛ k'u bɛɛ da kelen fɛ kɛlɛ min bɛ jamana kɔ Ala k'a bɛɛ ban. Shaitan rajim an bɛ tanga ɲini Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma sitanɛ min kɛra farali kɛrɛfɛ ka bɔ Ala ka nɛɛma ma bismillahirrahmanirrahim an b'a daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye aramani diɲɛ hinɛ labɔlen tigi arahimi an lara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi wasalatu wasalamu Ala ye kisi ni nɛɛma kɛ ala seyidina Muhammadu an kuntigi Muhammadu kan wa ala ali ana somɔgɔ wasabi ana ka sabo wasalatu tasliman kɛsilan kisi na min ka ca wa baadi ko mɔgɔ kɔfɛ an ma baadi ko mɔgɔ kɔfɛ wa mawdu ma kum yomi ne ga bi walanda nore do dia shati ne na ta worona na ta bla tanana a worona ni masabe du dugo ne ga wuli gi jowi a wulu flana iga do ni ala ya fanyi ni chawi a shegina igu agina ni ga barage tawla akono tona iduna na basegi magere masaula atana ni mukari yogu kuyo ga soromanyi ni fe ni nyaw dinga na balmaga mangai ana wakala dinga mangai tane toroma chitana mngara fara ke rufen ka wala anyamana bismillahirrahmanirrahim aman sin setiga to bargame jene la bolin tigan la ne kelanga lintigi wa salatu wa salam ala kishin ne make ala sayidina muhammadu an kuntigi muhammadu ka wala ali ana somo wa sabi ana wasaba wa salamun tasliman kaseeran kishila mingacha wa badukum okofe wa alaykum bi tayyati alul jannatu mafuna aljina do wa foliye wa ya ore assalamu alaikum kishibauka wa rahmatullahi anala gahine wa barakatuh an baraka famaudo ma kun yawma nimna wala namdi do de asharti anga jaga lam ni gonfle nimna ta tan kil na tabla tan durna anga jaga lam ni gonfle ni mo ma fere do de atan kelina kani pere ma saukna atan flana kanu ga kumatiye atan sabana kana boga sore ma nyinu fe atan nanna kanu ga snogotiye atan durna kani musoni dem fsani ma sawi ni nyo dem so na balmam so na wa kalande muso mangai Aisha tuteli min madrasati Ansar Din Sadusi Waza kawan sadun wa kalano Sadusi Waza fi amati Suleiman Bugu kwanala min na baga chemana mtuman bela jelinfo amu ya sembo akono gol kanangan kena fitini ngambulu kena belilbe ndebo kuma kono fo jamana kono dif ala ga jamana kono do dagale fe ku bo dagale fe kala me jamana kono ala ga beba ndebo kuma kono fo ngam ko kelen la bela jelinfo ndebo kuma kono fo ngabele wafo ni mo gam taado ba ngon jangna bugula ba madande bastande karamogo la karamogo don baga muru la muru don baji sera kolo ni tato ni mimi isengto e bimi o shila na mado ne kame chemma taman ngawa danile sanji o shila ni mado ne kame chemma ba maral nga nyogonya bali o shila ni mado ne kame chemma basanga aramandide o shila ni mado ne kame chemma ba ngawa kuranyele sebela do a chemba bada la kla kai jogan damila alimul alama don baga fa'ilmul fa'ama famel baga shamishul shumishu klewla kle nurul din dina noro balu dina bluma amul islam wa dolel o ya sayyidi sharif usman malan haidra chidan kenal bangma mala go danam jute ba mogola la kana jugu sanala wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh washitane toro mashitane ngira frare kele fe ka wala ka inela bismillahirrahmanirrahim mesijin ala to bargama ala mi adam ne na le de wala rahmani jina ine la bolentiki arahimi allah ra ine ne bolen karangara lentiki wassalatu wassalamu ala kishike ala sayyidina muhammadu akuntigi muhammadu ka wa ala ali anasomogo wasabe anaga sabo ama bado okofe famodol yawme anga bi walanda no do dia sharti kata tan worona kata blam kondana atan worona kanima saw jalagi waglina tawla atan wolon flana kana dansa wayela kunyina atan shegna kanitiga do dimin nawnya
a 19nan n'a bɛ dumuni na i ka n'i tigɛ su kɔrɔ a 20nan n'i b'i da i k'i sara i mansaw la ni mun y'a denkɛ n'a balimakɛ a n'a ka kalanden Abubakar Keyita ka bɔ Ansarudine Sadusi Wasa ka bɔ Ansarudine ka kalanyɔrɔ la fii Sulemanibugu kɔnɔna na n bɛ nabaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo olu minnu sen b'u kɛnɛ kɔrɔ ka na n ka kɛnɛ fitinin k'an bolo ni kɛnɛ belebeleba ye kɔfɛ n ti bɔ kuma kɔnɔ fo k'an ka karamɔgɔ fo n ti bɔ kuma kɔnɔ fo n ka belebeleba fo Ba Amada n den Baasi Dante dɔnnibagaw ka dɔnnibaga Kunjala Sumini Siradala Kɔlɔn n'i tatɔ n'i m'i min i segintɔ i b'i min o de y'a Sherif Usmani Madani Haidara Sijani Kenan Lɔgɔ ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o da n'a ma jugu tɛ ban mɔgɔ la Ala kana jugu se an n'a la wasalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu. Falaki fɛn ka bɔ Ala ka hinɛ la. Bismillahirrahmanirrahim. Mɛnsisin se tigɛla tɔgɔ barikama ye diɲɛ hinɛ lawalen tigɛ ani lahara hinɛ kɛlɛkɛlɛnen tigi. Wasalatu wasalamu Ala kisi ni nɛɛma kɛ. ala Seydina Muhammadu An kuntigi Muhamadu kan. wa ala ale A n'a somɔgɔw. wa fiabe A n'a ka sahabaw. amabado O kɔfɛ. wa kunbe tahiyatul islami M'aw fɔ ni alisilamɛya ka foli ye. ala wa iya N'o de. assalamu alaikum Kisi b'aw kan. wa rahmatullahi Ani hinɛ. wa barakatuh Ani barika. famawdo liyaumi Ne ka bi walanda. alimanu Limaniya. alimanu Limaniya. walikalo bilisani O de ye kuma min bɛ fɔ nɛn kan. wa itikadu bilkalbi Ani k'a siri dusukun wa na. amalul biljawari Ani baara min bɛ kɛ ni farikolo ye. yafidu bituabi A bɛ jidi ni alabato wa ye. yankusu A bɛ bilmafiyati nagasili kɛ ni alakotaw ye. fawaidul imani Limaniya jɔnse. yankusu yana safal fi O de bɛ jɔ fɛn kan. yubuna lal imani N'a bɛ jɔ limaniya kan. wa hiya O ye fitatul 6 ye. A awalan fɔlɔfɔlɔ. al-imanu billahi Ka limaniya ni Ala ye. A ثانيا 2nan. الإيمان بالملائكة Ka limaniya ni mɛlɛkɛw ye. A ثالثا 3nan. الإيمان بالرسل Ka limaniya ni cidenw ye. A رابعا 4nan. الإيمان بالكتب Ka limaniya ni kitabu ye. A خامسا 5nan. الإيمان باليوم الآخر Ka limaniya ni don laban ye. A سادسا 6nan. الإيمان بالقدر Ka limaniya ni latigɛ ye. خير A وشر hɛrɛma n'a tɔɔrɔma. ودليل ذلك O daliyaw. قالوا صلى الله عليه وسلم O ye Alakira ka kumakan ye kisi ni nɛɛma b'a ye. أن تؤمن بالإيمان أن سئل عن الإيمان A ɲininkala limaniya na. أن تؤمن O de بالله ye ka limaniya ni Ala ye. والملائكة A n'a ka mɛlɛkɛw. والكتب Ani kitabu. والرسل Ani cidenw. واليوم الآخر Ani don laban. أن وتؤمن بالقدر Ani ka limaniya ni latigɛ ye. خير وشر A hɛrɛma n'a tɔɔrɔma. Ni u y'aw denmusow n'aw balimamusow n'aw ka kalanden Jara Tarawele wa Aishatu Keyita min madrasati Ansarudine Sadusi Wasa ka bɔ Ansaru ka kalanyɔrɔ la n'o ye Sadusi Wasa ye fii aw mati Solimanubugu kɔnɔna na n bɛ nabaga cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo aw minnu y'aw sen bɔ kɔnɔkɔrɔ kan n'an ka nin kɛnɛ fitinin k'an bolo kɛnɛ belebeleba n bɛ dugawu kɛ jamana ye Ala ka jamana kɔnɔdenw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ kɛlɛ min bɛ jamana kan Ala k'a bɛɛ ban n bɛ karamɔgɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo n b'an ka karamɔgɔ fo ale min kɛra sababu ye na nin kumakan in don an hakili la Mali musufin Sakariya Tarawele o kɔfɛ n bɛ foli lase belebeleba ma ni mɔgɔ min t'a dɔn Bangoni Jɛginabugu la Ba Amada n den Baasi Tande karamɔgɔw la karamɔgɔ dɔnnibagaw la dɔnnibaga moriw la mori dɔnnibaga kuncɛla surunni siradalakaw la n'i taatɔ ni min min i segintɔ i b'i min o si la n'i m'a dɔn ne kɛmɛ cɛ ma tamaninkaw ka daɲɛ sanji o si la n'i m'a dɔn ne kɛmɛ cɛ ma Bangonikaw ka kuran yelen o si la n'i m'a dɔn ne kɛmɛ cɛ ma Ba Amada nin alamadi dɛ o si la n'i m'a dɔn ne kɛmɛ cɛ ma Baasi Tanga ɲɔgɔnɲɛbaliden o si la n'i m'a dɔn ne kɛmɛ cɛ ma cɛ min bɔra Badalayi la ka tila ka k'a ye jogo ani danbe la sɛbɛ la dɔn ɲɛ bɛ d'a kan mɛ tiga tɛ d'a kan alimul alama dɔnnibaga la dɔnnibaga alimul famama faamuyalibaga la faamuyalibaga shamtul shemeso tile o la tile nuruddin diinɛ nɔɔrɔ badodin diinɛ buloma wado islam wadore an mo ye silamɛ wa jɔlen de o de y'a Sherif Usmani Madani Haidara Sijani Kɛnɛ Labanɲuman bɔla bolo Ala k'o d'an ma. Walandadi bannen kɔfɛ an karamɔgɔw olu minnu ye kalo 9 kɛ ni denmisɛn ninnu ye k'u ladɔnniya Ala ka kumakan sanumanw na ani kira ka hadisaw la fɛn min sɔrɔla olu ka folikanw na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ.
ambade al-islameo ambafo l'islamia foli ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ame foli ke nimba koro ka je dugutigi ni almami ka je ani donba bela jeli ani naba bela jeli ne kene min flene yanno al niso jara an sewara kuma jante an fe shu kolelu ka min fo mogo ye o ye demseni kala aka gele aka nogo wa aka gele no fole tuguni nga bara yi abekene hakliye karamogo be sabali de masaw be sabali kala yoro ere tigu be sabali demseni bita kuma chaman fo tiebe mina walman galome mina me amunu mi je ka bara ke ngon fe anyere dama de bi sabali ka se ka demsenu lamo ko nyumana ka se ku ga sirinye sigi glan ka de uma otike ni sabali te aywa ame kele mena famuya ma dimine be kuma do fo kana I adama de nyugo mineni oye karamugo dimine bi siga kuma do fo de masaw kana mineni keni oye de masaw dimine ere fene bi kuma do fo karamugo fene kana mineni keni oye mogo ka kogan kuma ango ye ko toy anga sira nyuma do demsenu ngoro be ka ke duguma mogo ni da duguma alabi korota ngane ma mi ngo ke bi yere korota Allah taala bi jigi kray ni ne fo ko anga sabale anga nyugo blasira Sufi Zakaria Traoré anga nyemado ambeka nyemado donc ala ka shini kanadi anama ani labango nyuma ala fo chugome ay kuma be fo aba ma fo ten ko fe ala ka ambe sawama dina ro bela jene ma kan kisha bashima kala yoro nan ala ka je munu siraka doke ni biro mogo ko an wala jal fendu luma meno lu to fo aw se marake mi yekera segala amo doma nala ka je o bela telen tebenen ko fe gaboy ay kuma galamani tengu kala yoro ere nyemgo la min sorola olu ka nusoja kani duwa don kauna anga je anga nyama do lu fe ami ala tanu kala barkada komi ya fo chugo mi ambe demsenu nga kala mbla kene kan kala yoro mi sadu ziwaza kala yoro en fe Sulman Buguya Sulman Bugu yoro la ko donendo abi fo yoro mako love Mali anga kala yoro be o de krefe ola anbi wele bla Sulman Bugu ni alamini moko bela jelema mantrasa kalan ani jogoyali no demseni ngal marako nyumanye ni mako be ola ibi ansegere ni ala sonama ni mako be kalani ladam mina abi soroya ni ala kadnye ambi ala fu kala barkada na yere kolwe no jamiatu ansar dini oluka la dala bara obi bara ken u yere kolwe ngani ala ka jonyuma min ko abi farankan ka andeme ni anga bara u kechego nyumanye anti ban ola anga kalanro ansera ka doke ala halibi chamambi aje bawo ni yoro yere la hali portute anga kalanro kalanso dala ka soro classe wolon flande be en fait ya bara infana ambala bi abise samugama ola ni mo min ki ban deme chena amako be ola wala saka ala ka dine bara tanye fe bara emira na kunche ni lajali fendile kabini karamogo ma munu ngabuli ka jo fanga boyana kalo koronto en konnala ani kalande munu fana bara bake nyogonda konnala ambare Cherif la TV la jabego mali kono mali ko kan foli ni wali nyimando oye audite o munu sogale no Cherif la TV la wakati bela jelina min tuyanye Sulman Bugu la madrasa Ansar Din Sadi Zilwaza o kalande nga kalambla ni tuyanye o keneka amba nyina Allah subhanahu wa ta'ala fe sanwara kala ala ko yirana herela demsanu bora ka kurane munu kala ala ka ke unafalanye ka nyine ala fe o masa munu sona nugu jo nuga kala musaka oye anafolo lu bora yoro munu na ala ka anyona chama blanola metri munu fana wu donia kurane ne adisawla ala ku bela jalin sarake jannatul firdausi ala ku yo garse do mina odeni amba fo ala ka wati wera yirana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shukran lakum Londi sega tieme, tinya wele la fala ka chideme. Tinya wele la, londi sega tieme, tinya wele la fala ka chideme. Tinya wele la, londi sega tieme.